don minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don réseau Afrafra bolo ni k'a kɛ u ka seko ani dɔnko jirali donw ye o tako filanan tile sabanan bonya n'a karama tara k'a di ICRC ma min kɛnɛ sankɔrɔ tara Belgique lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ale ka yeli ye kɛnɛ kanan na ni o ye son excellence Arnaud Dissosié lajɛ in senfɛ yelen bɔra ɲinini jaabi kan ɲinini min ni o bolila maaw ka kɛnɛya sabatili kan maa minnu ni basigibaliya kɛra sababu ye k'u bɔ u sigiyɔrɔw la ni kana Bamakɔ yan nɔ n'an k'u ma ko déplacé interne walasa an ka faamuya sɔrɔ ni ko bɛɛ lajɛlen na Dr Zakaria Keita ni ale ka wulikajɔ ɲɛsinnen do foroba kɛnɛya sabatili ma ICRC la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ. Bara in daminɛna a bɛ san 2 ni kalo damadɔ la bi a daminɛla 2023 san 2023 a daminɛla cogo di an ni an baarakɛɲɔgɔn n'o o bɛ bɔ Belgique ale yɛrɛ ye maliden dɔ ye a nana bɔ a somɔgɔw la o kɔnɔna la an ye kumana ani mɔgɔ caman fana kumana mun ni anw tɛ kelen ye ka da kan degun min bɛ yen ani gɛlɛya min bɛ an ka maa minnu bolo sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye kɛlɛ de ka ca la kosɛbɛ ani ka sababu kɛ sigida kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ n'a y'o fɔ fɛn minnu ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔ i n'a fɔ jiba bɛ na ka don mɔgɔw kan dugu bɛ wuli ja fana bɛ na donc an sigila ka miiri ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka fɛn jumɛn de kɛ k'an ka jamana dɛmɛ walasa an fana bɛ se ka o bɛ se ka k'an ka farankan ye an bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min na ka o kɔlɔlɔ ninnu dɔgɔya walima k'u ban donc an farala ɲɔgɔn kan an y'o hakilinaw an y'o sɔrɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Belgique fan fɛ Belgique jamana olu ye bolomafara d'a ma walasa an bɛ se ka nin ɲinini ni lawaleya ɲinini bɛ tali kɛ maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye olu ka kɛnɛya ta sira o bɛ se ka faamuya cogo min na jamana fɛ a bɛ se ka faamuya cogo min na maa minnu bɛ baara kɛ o yɔrɔ la ani a bɛ se ka faamuya maa minnu bisimila walasa an bɛ se ka dankari kɛ kɔlɔlɔ min bɛ se ka bɔ u ka nin sigi na sigiyɔrɔ min tɛ u sigiyɔrɔ ye donc an ye layɛli kɛ adamaden ka kɛnɛya ta fan fɛ baganw ta kɛnɛya ani o bɛɛ bɛ sɔrɔ sigida lakanali kɔnɔ cogoya min na an y'o jateminɛ o kɛra baara kunfɔlɔ ye o baara kunfɔlɔ an ye jaabi minnu sɔrɔ o la an ye ɲɛfɔli kɛ an y'o fara ɲɔgɔn kan an ye jaabi fɔlɔ min sɔrɔ an y'o ɲɛfɔ o diyara o ye kosɛbɛ u yɛrɛ fana hakilina ye fɛn min ye o jaabi ninnu kan u y'o fɔ an ye o kɔfɛ komi ɲinini caman yira k'a fɔ minnu affectelen don c'est-à-dire maa minnu ni kɔlɔlɔ b'u kan ou bien degun b'u kan baɲumankɛ tɔn maa minnu bɛ u dɛmɛ a yirala k'a fɔ u sen tɛ donna baara ninnu na kosɛbɛ mɔgɔ kɔni bɛ baaraw labɛn o bila sen kan k'a sɔrɔ u ma jateminɛw kɛ olu yɛrɛ bɛ fɛn jumɛn de nɔfɛ an ye baara filanan min kɛ o ye tali kɛ an bɛ se ka kɔlɔlɔ bɛ maa minnu kan degun bɛ maa minnu kan n'o ye minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la k'olu fara ɲɔgɔn kan maa minnu bisimila n'o ye communauté d'accueil ye ani maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ani jamana yɛrɛ ka baarakɛdenw minnu y'u dɛmɛ u sigiyɔrɔ kura ninnu na an y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i hakilina di an bɛ se ka jateminɛ jumɛnw kɛ walasa ni degun nana c'est vrai degun nana mais an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ walasa dɔw bɔ degun ninnu na mais fɛɛrɛ ninnu ka sinsin kɔlɔlɔ bɛ maa minnu kan mɔgɔ bɛ fɛn min na sisan donc an y'o baaraw de kɛ an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo sabula ɲinini kɔnɔna la an n'u ye danaya donna an ni ɲɔgɔn cɛ nimisiwasa nana mais ɲinini ma ban ɲinini bɛ kan ka lawaleya toujours walasa halisa an bɛ se ka jaabiw sɔrɔ minnu bɛ se ka jamana nafa mais Mali dɔrɔn tɛ minnu bɛ se ka Sahel jamanaw bɛɛ nafa an y'o de baara kɛ.